araba ye avril kalo tile 6 sanba 2022 aw bisimila an ka bi bamanankan kunnafoniw kan bakurubaw la an bɛ aladɔniya ka fɔ ko jɛkulu min bɛ ni o bɛ tali kɛ association alali maaw kan olu ye suntigɛbaa dɔ kɔni labɛn ni kunnafonidilaw ye min ni a kɛra tarata avril kalo tile 5 sanba 2022 an bɛna kuma kan an ka bi kunnafoniw kɔnɔ. O tɛmɛnen ka bɔ yen jabɛti bana o furakɛba dɔ ale ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye ka sanga ni sunkalo ale lahalaw ye a bɛna o waraliw sɔrɔ an ka bi kunnafoniw kɔnɔ. farikolo ɲɛnajɛ ale ye bunakun ka jɔnjɔnba min kɔni daminɛ diɲɛ kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ coupe du monde kan ni an ka samatasɛgɛw olu kɔni ma se ka taa kun min o kɛ maa dɔw ye hakilina di o kan a bɛna o hakililan sɔrɔ an ka bi kunnafoniw kɔnɔ o bi fara kunnafoni wɛrɛ kan ko di aw ma sɔni sɔni aw bisimila. ka aw fo ka awali ɲuman dɔ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an minnu sɔgɔmɛ MTT jabarani na fo ka se radio emergence ma 91.5 ani an ka bɔlɔ sanfɛlaw an b'a fɔ aw ɲɛna ko ni an donnen kunnafoni ale bulon kɔnɔ i n'a fɔ n ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakurubaw la jɛkulu min bɛ yen ni o bɛ tali kɛ association alali maaw kan olu ye suntigɛba dɔ boloda ni kunnafoni ɲininaw ye min ni a kɛra ka sanga ni kunun tarata avril kalo tile 5 sanba 2022 ni a kɛra an ka jirasoba min bɛ Bamako ni o damasɔnniya o bɛ tali kɛ CICB kan a kun de yaasa u kɛlen bɛ ka sugu belebeleba min ka o sigi sukaloko o bunakun kan ni o bɛ tali kɛ foire ramadan kan ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye nafa min bɛ a la sannikɛlaw bolo fo ka taa se feerekɛlaw ma Umu Jakite ale kun bɛ a kɛnɛ kan an nani jamu ni o de filɛ nin. Ni soutien kɔni labɛnna association alali maaw kɔni de fɛ walasa ka kunnafoni dinaw wele ka ɲɛfɔli k'u ye association alali ale ka laɲiniw kan. Bon fari kɔni sugu de bamanankan na comme an bɛɛ b'a dɔn cogo min na bon an y'a ŋaniya ta ka sugu dɔ dilan sunkalo kama min bɛ se ka nɔgɔya maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma pour que mɔgɔ bɛ se ka n'u ka sunkalo musakaw san nɔgɔya ni tranquillité kɔnɔna la ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya et puis sɔngɔ damatɛmɛdiya fɛnɛ la an ye a dabɔ de kama donc o kɛrɛfɛ i ye min fɔ an ye suntigɛ collectif créé a kɛrɛfɛ o ye jumɛn ye ka suntigɛ dilan ka di mɔgɔw ma parce que an bɛ yɔrɔ min na CICB bɛɛ b'a dɔn ale yɔrɔ in n'i bɛna yɛlɛ deuxième pont kan i bɛ tɛmɛ ale da de fɛ bon sunkalo de sunkalo tɛ bouchon de bɛ créé yɔrɔ in na yen a ma nɔgɔn bon ni mɔgɔw bɛ sun na tuma dɔw la mɔgɔ caman bɛ sun tigɛ mobili kɔnɔ donc an y'a jateminɛ n'an ye nin kɛ yan nɔ a bɛ kusaya mɔgɔ caman ma parce que mɔgɔ minnu ka mobiliw jɔ u bɛ na sun tigɛ an ka yɔrɔ la yan donc o y'an fana ka dɛmɛ ye silamɛya yɛrɛ fan fɛ bon foire in bɛ sen na n'Ala ma basi kɛ fo nin kalo tile 14 a bɛ kuncɛ o la n'Ala sɔnna ma n'Ala sɔnna juma min bɛ nalen an bɛ nalen cérémonie officielle kɛ o de la n'Ala sɔnna an ka parrain bɛ kɛ yan ani sponsor officiel olu bɛɛ bɛ yan o la inchallah parrain ye Usman Sherif Madan Aidara denkɛ n'o ye Tijani ye ale yɛrɛ kan ka ye kɛnɛ in kan n'Ala sɔnna juma nata kɔni an bɛ na o kɛ CICB la yan inchallah. Ni a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ minnu ma ko participant ni olu kɔni u sen b'u kɔrɔ walasa ka ye kɛnɛ kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni nimisi wasara kosɛbɛ. Bon nisɔndiyalen don parce que an bɛ sunkalo kalo la ni kalo belebeleba de y'an bolo ni kalo ye jurumu bɛ se ka yafa kalo min kɔnɔna na ani an bɛ Ala deli ko caman na olu fana caman bɛ nɔgɔya et puis jamana yɛrɛ bɛ situation min na bi bɛɛ b'a dɔn vraiment seli ni deli ni Ala ko caman kan ka don an ka ko la yalasa maliyɛnw dusukun bɛ se ka faga cogoya min na mɔgɔ bɛ se ka bɛn k'u bolo di ɲɔgɔn ma an ye sun tigɛ cogoya min na ni maliyɛn bɛɛ tun bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina fana fara ɲɔgɔn kan vraiment jamana in bɛ se ka taa ɲɛ quoi donc an bɛ Ala deli halisa Ala ka an kan bɛn Ala ka sunkalo wɛrɛw jira an na an ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ka seliw fana kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni a ta k'a lajɛ wagati kun don feerekɛlaw olu fana kun bɛ se ka u ka minɛnw kɔni yira sannikɛlaw la cogoya min na ka sanga ni minɛn ninnu kɔni damatɛmɛdiya ye. Donc an kɔni an nana festival in na an nana sandara feere de la yan nɔ donc an ka pot ninnu bɛ ka feere u bɛ promo la pot den 2 o ye 300 ye kelen o ye 200 ye donc o dɔrɔn de kun don ne kɔni b'aw deli a ka bɔ a ka na ka na sanni kɛ ka na festival lajɛ a kɔni a ka wusa a bɛ espérance caman di mɔgɔ ma. Bon ne bɛ ka kangalba de feere bon nɔgɔya caman b'a la komi foire yɛrɛ dabɔla nɔgɔya kama an ye fɛnw bɛɛ prix cassé an bɛ ka 100 taw di 80 la an bɛ ka 200 taw di 150 la. Ni a ta k'a lajɛ nin wagati kɔni kun tɛ sugudon dɔrɔn ye wagati fana kun don maanifu kɔni kun bɛ se ka u yɛrɛ lɔfiɲɛ ka barow kɛ fo ka taa se feerew ale ni alabatow ma hakilina jiginna u ka tolonba min bɛ yen nɔ ni an bɛ a fɔ ma nansarakan na ko cérémonie officielle o kɔni bɛna kɛ kabini jumadon avril kalo tile 8 san 2022 CICB kɔnɔna na wa ni a ta k'a lajɛ foire kɔni daminɛna kabini avril kalo tile fɔlɔ wa a kɔni bɛ to sen na fo ka taa bila avril kalo tile 14.
An bɛ to bakurubaw kɔnɔ hali bi sunkalo ko ale bunakun kan sun ale kɔni ye silamɛya jɔsen dɔ ye wa maa min kɔni bɛ su a ka kan i ka i yɛrɛ minɛ dumuni na fo ka taa se ji ma tile wagati dɔ kɔnɔ o hukumu na o kɔfɛ a ka kan i ka dumunifɛn dɔw dun yaasa ka olu jɔyɔrɔw sabati ala ye maa minnu kɔni garijɛgɛ don sukarodunbana na olu ta o bɛ kɛ cogo di o hukumu na o ɲininkali in jaabira dɔgɔtɔrɔ Birima Bɛrite fɛ ne ale ye sukarodunbana jabɛti o furakɛbaa ye ni a ye a fɔ Kanja Tarawele ani Umaru Koyita olu ka kuma galama la an ka ɲɛmadaw la. An bɛ se k'a fɔ jabɛti ye bana min sigarobana de don c'est-à-dire que ni sigaro cayara mɔgɔ joli la o de bɛ wele ko jabɛti maintenant n'i ye sigaro dun ka fara o de kan o de bɛ ale tɔ jama donc a b'ale tɔ compliqué sinon ale tɛ sigaro dun bana ye mais sigaro bana de don bana min n'i ye sigaro dun o b'ale tɔ jama de donc o de don ni sigaro cayara mɔgɔ joli la ka tɛmɛ gramme 1 ani 26 kan k'a sɔrɔ i ma dumuni kɛ sɔgɔmada fɛ o de bɛ wele ko jabɛti wali kelen ni mɔgɔ min ka joli tara ni a sera gramme 2 ma i bɛ sugunɛ kɛ ka caya i bɛ ji min ka caya kuma dɔw la a bɛ se k'i fana i fasa ou bien sɛgɛn fana tɛ ban i farikolo la o de bɛ wele ko jabɛti donc sabanan ye jumɛn ye muso kɔnɔma minnu bɛ yen n'u ka jabɛti sera 92 ma donc wali kelen u ye sigaromafɛnw dun u ye joli ta ka lajɛ heure fɔlɔ a tɛmɛna gramme 1,80 kan wali kelen heure filanan a tɛmɛna gramme 1,55 kan o fana ye muso kɔnɔmaw ka jabɛti ye bon welewele mada kan min b'an bolo ka ɲɛfusu ma o de bɛɛ k'i ka jabɛti suit bɛɛ ka jateminɛ kɛ jabɛti tɛ min na bɛɛ kan k'i yɛrɛ lajɛ sunkalo daminɛ ani sunkalo laban a ka dɔn mɔgɔ hakɛ joli bɛ yen ni jabɛti bɛ n'o sɔrɔ sunkalo kɔfɛ ani mɔgɔ hakɛ joli bɛ yen ni o bɛ yen ni jabɛti ma o sɔrɔ o la o jati bɛ dɔn donc o jati ninnu dɔnlen kɔfɛ donc a b'an to an ka mɔgɔ hakɛ min b'an bolo ka suit an k'o dɔn ani mɔgɔ hakɛ min farala kan donc ani u ka dɔ bɔ sigaroma dumuniw na dumuni kɛli fana wagati bɛɛ ka essayer ka o de dɔgɔya. hali bi an bɛ to sunkalo ko ale bunakun kan sun kɔni bɛ ka don wagati la nin na ka sabu kɛ funteni ale kɔni barika o ka bon kosɛbɛ min kɔni ka gɛlɛ sunbaw ma ka sabu kɛ ka tile kɔni ban ka sɔrɔ i ma ji min a ka kan ni sun tigɛra i ka se ka jisuma dɔ sɔrɔ ka o min o de hukumu kɔnɔ Fatumata Jalo ale wulila ni ka se gilasi filanan ma ka sabu kɛ u ka segu ko o bunakun ye min bɔra o la o de filɛ nin ɲina sunkalo kɔni bɛnna ni funteni ale wagati ye min ni ale wagati jikow ka bon kosɛbɛ sun tigɛlen kɔni kɔfɛ maaw kɔni mako bɛ jɔ jisuma na ni ka u ni lahinɛ ni o ye ni o gilasi ninnu kɔni yɛrɛ tɛ ka ye Bamakɔ sigida dɔw bɛ yen nɔ gilasi ka gɛlɛn o sigida ninnu kɔni kɔnɔna na kosɛbɛ wa feerekɛlaw bɛɛ tɛ a feere sɔngɔ kelen na ne bɛ n ka gilasi feere 10 an bɛ don min na ko bi sunkalo ma dabɔ gɛlɛya kama o mais maliyɛn de bɛ sunkalo gɛlɛya san kalo 12 ne bɛ n ka gilasi feere 10 ne kɔni ta ye moto komi senatama yɛrɛ ka gɛlɛn ne ma ne yɛrɛ ka baara bɛɛ ye moto de ye tile kɔnɔ ni ne ye n ka frigo kelen bɔ a tɛ si peut-être ni gilasi min bɛ ne kɔnɔ a bɛ se ka taa 500 gilasi la kuma dɔ a bɛ taa 100 gilasi la n b'a kɛ bɔrɛ ɲɛfɛ ka n'a sigi yan donc u b'a bɛɛ san k'a ban mɔgɔw b'a fɔ k'u bɛ taa bɔ ne tɛ sɔn puisque n'u y'a bɔ u bɛna feere gɛlɛya la o man di ne ye ne b'a don n yɛrɛ de b'a don n ka frigo la ka tila k'a bɔ ka n'a feere 10 na an bɛ taa kan kɔnɔ mɔgɔw b'a la k'u bɛ gilasi d'a ma sisan nɔ 750 n'anw y'a feere 720 la an tɛ foyi sɔrɔ a la a tila ka pase bɔ ka na n'a ye donc ne fana bɛ n yaala turukɔrɔbuya ni ne ye min sɔrɔ bon o bɛ misɛmani min bɛ feere 10 o b'o de d'a ma 720 ka kumaba dɔw b'a fɔ ko 10 dɔw fana b'a fɔ ko 10 an b'o ta ka tila ka manani san ka feere frigo yɛrɛ bɛ ne bolo ni ne ye 300 kɛ n ka frigo la congélateur kelen LG congélateur kelen mangamani 300 la kuma dɔ crédit bɛɛ b'a ka sɔrɔ kalo ma sa o yɛrɛ frigo ko nege bɔ ne na ni courant tigɛ i ka crédit bɛɛ bɛ jeni kuma dɔ an bɛ tɔnɔ dɔ sɔrɔ mais kuma dɔ ni nɛmaya jiginna tɔnɔ tɛ sɔrɔ a la n'a yelela ka si an kun an bɛ tila k'a sigi a la kuma dɔ wari tɛ bɔ yɛrɛ welewelekan min bɛ ne bolo ka lase o ye énergie mɔgɔ de ye n'an ye crédit sɔrɔ k'a ka ala kuma o kana n'an ka crédit tigɛ o b'an ka crédit tigɛ an tɛ foyi sɔrɔ frigo la walayi an ta bɛ kɛ sɛgɛn an bɛ gilasi ji ta ka gilasi siri k'a don frigo la an tɛ nafa foyi de sɔrɔ an m'a bɔ an ka frigo la ka n'a feere 20 tile kɔnɔ don n'an bɛ 1000 sɔrɔ 1200 kɛnɛ courant kɔni mana tigɛ kɔni gilasi tɛ gilasi client yɛrɛ bɛ kuma caya k'a ma former n'o kɛra dɔrɔn an tɛ wari bɛrɛ sɔrɔ a la u ka courant tigɛ u k'a nɛmɛ fitini yɛrɛ la gilasi a bɛ mɔgɔw dɛmɛ kosɛbɛ n'a fɔra ko courant mana tigɛ o tɛ ka gilasi an yɛrɛ fana tɛna wari sɔrɔ a la
ne bɛ gilasi feere 20-20 an bɛ se ka taa ta ka balabu tan kana feere an 20-20 mais kuma dɔ an bɛ taa kan kɔnɔ fana an b'a ta 750 ou bien 740 an bɛna feere 30-30 gɛlɛya min yɛrɛ b'an kan sisan nɔ kuranko gɛlɛya de b'an kan o de la n'an taara kan kɔnɔ sisan u b'a feere an ma 750-740 na tile kɔnɔ n'i ye 400 ta i bɛ 400 sɔrɔ sanfɛ n'i ye 1000 ta i bɛ 1000 sɔrɔ sanfɛ. An bɛ don min na i ko bi gɛlɛyaba de bɛ yen ni gilasi feerela ninnu ale ni a sanbaa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na u kɔni ye weleweleda bila gouvernement maaw ye togoya min na ni kurantigɛ banbali min ni a bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na san o san o bɛ se ka dabila. Nin kunnafoniya ninnu kɔfɛ an bɛ denguni kɛ an ka marabolo kɔnɔ kibaruw la an ka ɲɛmadaw jaw la. A y'aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. An bɛ taa Kayikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la Bafana bɛ ale serigili la kurun dafiri dɔ kɛra ni a kɛra sababu ye ni mɔgɔ 3 bɔɲɔnko olu nin tora maa 5 bɔɲɔnko olu banana min kɛra sibiri tɛmɛnen février kalo tile 2 san 2022 ni a kɛra Mandinankunku ale bada la min bɛ Kunjani commune kɔnɔ. Ci bilalen dugu ɲɛmaaw ma fo ka taa se gendarmelakaw ma olu kɔni wulila ni kana yɔrɔ lajɛ. Hali bi an bɛ to Kayi mara la Dufalen dɔgɔtɔrɔso o gabakurun fɔlɔ o dara sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 2 san 2022 min musaka o bɛ taa i jɔ sifawari miliyɔn 55 o bɔɲɔnko la baara min ni a musaka bɔra dugu 5 olu faralen ɲɔgɔn kan birigi fɔlɔ dali kɛnɛ kɔnɔ fɛn min ye ni dugu 5 ɲɛmaaw ye olu tun bɛ fo ka taa se kɛnɛya tigilamaw commune maire ani a sous-préfet ma ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa Tɔnbukutukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la Ansongo ale serikili la citerne camion tigi 2 ni olu kɔni tun bɛ ka taa Niger jamana kɔnɔ binkali wale kɛra ka olu sɛgɛrɛ min ni Fafacɛ o kun tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 15 o bɔɲɔnko kan ka sanga ni avril kalo tile 2 san 2022 ye a yirala k'a fɔ ko maa minnu kɔni binna ninnu kan ko u kun bɛ motow de la olu maa kelenw kɛra k'a fɔ tugun ko nin kamiyɔnbatigi 2 in u ka mobiliw cɛnnen de kun don ni binkali wale kɛba ninnu kɔni nana marifa ci u la ni a kɛra sababu ye ni chauffeur kelen ale jokina a kamanku la nka ko fɛn kɔni ma a nin sɔrɔ min fɔra seereya kelenw fɛ o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. Sifinaka caman de bɛ bi minnu bɛ ka namasa feere dɔw bɛ a feere sira kɛrɛfɛlaw na dɔw yɛrɛ bɛ k'a feere balon kɔnɔnaw na yaasa u bɛ se ka u ka musakaninw sɔrɔ cogo min hali ni namasa feerebaw cayara o t'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni tɛ namasa feere na a dɔw ye u ka gɛlɛya fɔ Pɛnda Sidibe ani Aminata Kulubali olu ka kuma galama la an ka ɲɛmadaw la. Ni namasa feerela ninnu bɛ tile kɔrɔ dɔw jɔlen don dɔw sigilen wa dɔw yɛrɛ b'a la ka wotoro pousser siradaw la faaba kɔnɔna na u bɛ ka nin baara in kɛ yaasa k'u ka denbaya balo ani k'u dahirimɛ sɔrɔ danfara min namasa feerela ninnu ni namasa feerela tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye u ka namasa da ka nɔgɔn nka ni sɛgɛn in bɛɛ kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ k'u tɛ tɔnɔba sɔrɔ la nin baara in na. Bon an bɛ namasa in ta namasa danga kɔnɔna na donc an bɛ na n'a ye yan n'a feere ka an ta ɲin'a kan bon da kelen tɛ namasa feere la kuma dɔ an bɛ ninnu feere 100-100 kuma dɔ an b'a feere 80 bon a jiginnenba o ye 60 ye. Bon baara in nafa ka dɔgɔ an kɔni an b'a kɛ ka na an dahirimɛ ɲini ka nasɔngɔ dafa ni fɛngɛw sinon a baara a degun ka bon bon o n'a ɲɔgɔnna caman b'a kɔnɔ quoi. Bon ne y'a daminɛ ɲina yɛrɛ wa min kɛsi in ta 2000 ni 800 2000 ni 800 n'an sera feere cogo la an bɛ min sɔrɔ a tɛ tɛmɛ 200 300 kan bon yala tɔnɔba t'o la kɛnɛ namasa ye suguya 2 ye kelen ye Abidjan ye kelen ye Mali ye bon Mali tɛ yen an bɛ se k'o feere 80 kɛmɛ kolo wari tɛ yen o kilo 120 kɛmɛ an bɛ nafa min sɔrɔ a la o ye an bɛ tɔnɔni min sɔrɔ a kɔnɔ an b'o k'an mago ye an b'a ta namasa dan anw ne yan bon da kelen t'a la 300 400 1000 300 1000 da kelen t'a la wa ma faamu wala kɛsu wa n'a a ka nɔgɔ an b'a feere 60 n'a gɛlɛyara an b'a feere 80 an bɛ bi a bɛ 1000 an ye ta 1000 ni 600 de a kɛsu an bɛ ka feere 80 b'a nafa dɔɔni yɛrɛ de wa ma faamu an t'a ta wari la an n'o bɛ pere la o b'a d'an ma an bɛna feere an bɛna an ta ɲina ka taa d'u ma wari d'u ma an bɛ namasa filo feere 60 nka an bɛ don min na komi bi 60 b'a la 80 b'a la fo ka taa se 100 ma parce que yiriden de don n'a gɛlɛyara waati min na wajibila o pere bɛ fara kan o de don bon an bɛ nin baara in na an bɛ se k'a fɔ an bɛ nafa sɔrɔ a la parce que alhamdulillah an m'a nɛgɛmaya balo sɔrɔ a la
donc o la n'i bɛ k'i denbaya balo sɔrɔ fɛn o fɛn na ne yɛrɛ bolo vraiment nafa dɔɔni bɛ sɔrɔ o la parce que a ka fisa ni sonyani fana ye. U ka baara kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ nka a fanba o b'u ni meri mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bawo a dagalen tɛ maaw k'i sigi siraba daw la k'i bɛ feere kɛ u ka laɲini ye min ye jamana ɲɛmaaw yɔrɔ la k'u ka hin'u la k'u to yen nɔ k'u ka baara kɛ yaasa u k'u dahirimɛ sɔrɔ. Bon ne kɔni bɛ min fɔ jamana ɲɛmaaw u ka baaraw caya pour que maliyɛn an bɛɛ bɛ se ka bolominɛyɔrɔ sɔrɔ baara la cogo min sinon n'o tɛ baara jɔlen tɛ don dɔ i bɛ na e bɛ nin ta 2000 ka n'a feere 80 ni mairie mɔgɔ y'a kɛsu kelen minɛ olu bɛ tila ka taa 2000 f'i ɲɛna e ka 2000 sara namusatigi ka tila ka 2000 sara mairie yɔrɔ kɔni baara fugɛ kɔni don donc i bɛna garisɛgɛ baara dɔrɔn de don n'i nana ni n'u ma ɲɔgɔn ye don min ni sugu jɛra i b'i ta sɔrɔ ka taa ni sugu yɛrɛ ma ja i bɛ taga so o n'a ɲɔgɔnna caman de don. Bon welekan bɛ ne bolo ka se faamaw ma u k'an to yen an k'an ka baara kɛ an fɛrɛ ma k'an to an k'an ka baara kɛ an fɛrɛ ma parce que nin baara in ye baara taabolo ɲuman de ye quoi an bɛ ka nin kɛ pour que an bɛ se ka dɔɔnin sɔrɔ quoi bon n'a fɔra k'an ka n'o kɛ an bɛ taa min. U ka hinɛ la k'an to an k'an ka baara kɛ n ma faamu an bɛɛ bɛ ka dahirimɛ de ɲini quoi n ma faamu an bɛ ka dahirimɛ de ɲini nin na quoi i m'a ye an bɛ balo yɔrɔ tɛ danga kɔnɔ quoi mais fɔ an tɔ ka bɔ ka an balo ɲini quoi i ma faamu. wele kan min bɛ ne bolo ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma vraiment halisa u k'a lajɛ u ka sabali tiɲɛna gɛlɛya b'an kan u ka kuma mairie mɔgɔw fɛ vraiment u k'an to an ka dahirimɛ ɲini an da k'a kɛ fɛn foyi la kɛlɛ tɛ foyi tɛ nka mais n'i y'a ye an bɛ ka nin kɛ dahirimɛ ɲini de don n'a fɔra e denbaya balo dulon ma fɛn o fɛn na k'i ka balo la a bɛ na ni mun ye a bɛ na ni sonyani de ye jamana kɔnɔ donc o la an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ toujours u ka sabali u k'an to an k'an ka feere kɛ u ka kuma mairie mɔgɔw fɛ vraiment u k'a dɔ bɔ an ka sɛgɛn na quoi o de y'an ka laselikan k'a lase mali ɲɛmɔgɔw de ma. ko ni maa tɛ baara la a b'i bila kokolon caman na yaasa k'u kisi k'u tanga nin kokolon ninnu ma o de y'a to ni denmisɛnnin ninnu bɛ ka nin baara in kɛ don. an bɛ bɔ ni ka taa denguni kɛ an ka jamana kɔkan kibaruw la min bɛna ɲɛfɔ aw ye Fatumata Jalo fɛ. A y'aw bisimila a ka bi kɔkan kibaruw kɔnɔna na. Farafina jɛrɛjɛkulu ni o ye CEDEAO kulu maaw ye. U kɔni bɛna sigi ka fɔ ba dɔ boloda min bɛna daminɛ avril kalo tile 11 ni k'a kuncɛ avril kalo tile 14 san 2022 Accra ale jamana kɔnɔna na. U bɛna ni sigikafɔ in kɔni kɛ u ni Allemagne cakɛyɔrɔba dɔ ni ɲɔgɔn cɛ minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ yiriwali koɲɛw ma. Wa u ka ni kumaɲɔgɔnya in kɔnɔna na u da bɛna se min ma o de ye farafina jamana kɔnɔdenw ka tunganataga o ma. Ivoirien ka jamanakuntigi kɔrɔ Laurent Gbagbo ni ale ye parti politique PPA kulu maaw ka ɲɛmaa ye ale kɔni bɛna tagama kɛ ka taa Gemo ale ni Kavali dugu kɔnɔna na alamisadon avril kalo tile 7 ni ka tagama in kuncɛ karidon avril kalo tile 10 san 2022. Taratadon avril kalo tile 5 Cameroun fintigilakaw kɔni ye u tɛgɛ da yuruguyurugu fura 10 ani a kunkanfɛn kan fo ka taa se minfɛn jugu olu kilo 1 ma kayan osi ale dugu kɔnɔna na. An bɛ a kuncɛ ni Ethiopie ale jamana ye. Amnesty International ka faraga jɛkulu kan jɛkulu minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ ka hadamadenw ka hakɛ ɲini ka di u ma. Olu kɔni ye sɛbɛn kɛ sɛbɛn min ni u ye o jɛnsɛn arabadon o sɛbɛn kɔnɔna na u ye a yira k'a fɔ ko siyɛwolimako kɛlɛ ko o caman kɔni bɛ Ethiopie ale jamana kɔnɔna na. Kabini san 1990 wagatiw la gouvernement maaw kɔni a yira k'a fɔ ko siyako kɛlɛ ko o tɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na. Ko mankanw kɔni wulila Ethiopie lakanatigilabaw ni bamacikɛ wale maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun 2 yanni tigere ale kɛlɛw cɛ novembre kalo san 2020. Ka kunnafoni kuncɛ an bɛ se kana an ka jamana kɔnɔ ni an bɛ don bakurubaw kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ ale bunakun kan jɔnjɔnba min damɛ diɲɛ kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ Coupe du Monde Qatar 2022 kan o donni bara hukumu kɔnɔ fɛn min an ka samatasegaw ye ni olu kɔni ma se ka sebaya sɔrɔ a kɔni kɛra jigilatigɛba ye maa caman bolo o hukumu kɔnɔ fɛn min ye kunnafoni ɲinan dɔw ye olu hakilina di Moribo Sisoko ale ni kɛtɛtubaga ye olu ka kuma galama la an ka ɲɛmadaw la. Coupe du Monde Qatar 2022 ale barrage kɔni hukumu kɔnɔ san y'a ye k'a fɔ ko jamanadenw kɔni nisɔndiyala kosɛbɛ ka d'a kan tirage tɛmɛnen kɔni n'o y'a ni Tunisie ko da ɲɔgɔn na mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko ɲinɛ kɔni y'an ka san ye cogo min na an bɛ se ka don phase finale kɔni na nka
nin dolantan kɔfalen talen ni seginin hokumu kɔnɔ sa Mali kɔni senbɔla tulon na a kɛla jigitigɛba ye o de hokumu kɔnɔ an wuli ka jɔ kɛ ka se farikoloɲɛnajɛ kunnafonidilaw ma k'u hakilina ta ni contre performance kan jour min wulila ka na u kun man ka don tout suite de titularisation na pour que ka se ka Mali ta ka balontan a kɛra juma min ɲɛkɔrɔ ils ont fanga kun ka bon équipe ma fo ka dama mɔgɔ kɔrɔw de don donc u ma deli Mali balontan na hokumu la parce que mɔgɔ caman b'a fɔ ne yɛrɛ y'a jateminɛ équipe nationale balontan ale ni pro balontan c'est très différent i b'a sɔrɔ i yɛrɛ faso jamana kɔnɔna la pression min bɛ k'i kan n'i bɛ club la o pression tɛ k'i kan moi je crois que hali n'a sɔrɔ ko binationaux wele u kun kan ka to de fɔlɔ Mali ka se ka qualifier donc là maintenant u bɛ se ka wele ka na rapport kɛ Mali la mais k'an yɛrɛ k'a fɔ o y'an jɛ kosɛbɛ bidɔnbaliya wa ani tuguni bi karamɔgɔ ka yɛlɛmaniw senfɛ ka wagati sɔrɔ a bɛ se ka yɛlɛmani minnu boloda min b'a to a bɛ se ka fanga lase dɔlantɔlaw ma o fana y'an jɛ kosɛbɛ a ka janfanje pour la bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ an sera ka bitan ni kelen don an ma bita mais wagati min an mago bɛ bidonbaga la an ma se k'o sɔrɔ o fana bɛ se ka kɛ ni min ye a ka ja Mali mago bɛ joueur min na joueur kelen min n'an bɛ se k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka danaya bɛ se ka da maa min kan ni gɛlɛya sera wagati min na ka se ka celu kelen sɔrɔ k'a don an ma se k'o sɔrɔ i n'a fɔ o ɲɔgɔnna bɛ Algérie walima Égypte walima Sénégal bolo o ɲɔgɔnna joueur y'an manqué u ka kɔrɔfɔ kana u y'a yira k'a fɔ k'a bɛɛ ma tiɲɛ nka an kan ka waleya kuraw bila sen kan Mali kɔnɔ a bɛ se ka kɛ di karamɔgɔ kunda parce que ni yɛlɛmani kɛra di karamɔgɔ kunda o kɛ ni hakilina falen de ye surtout joueurs kunnayɔrɔ la wa dolantana minnu fana b'an bolo faut que an ka se ka fɛn dɔw don hakilina la min bɛ tali kɛ kɛlɛw kan dolan b'u bolo ni n'u ye dolan sɔrɔ u t'a dɔn u bɛna dolan kɛ ni fɛn min ye o kelen wa ni dolan t'u bolo fana u se ka kɛlɛ min fana kɛ camancɛ bolo la ka dolan minɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko fana bɛ se n ta don o fana k'o sɔn don o la hakaja n'u fila sera ka don o la an bɛ se k'a fɔ min bɛ tali k'a fɔ cogo min na sini o ka di wa o ka ɲi Mali ye kosɛbɛ. Vraiment u kɔni jɔ jɔyɔrɔ la yɔrɔnin min na o ye mɔgɔ suba gɛnɛ ka bɔ yen mais u ye maa k'a kuma de fɛ ma min fɔ dɔrɔn n'a ma ye k'a fɔ mɔgɔ suba taara ka ban donc u bɛna mɔgɔ minnu wele ka na u kana kɛ dɔrɔn k'a fɔ ko mɔgɔ suba taara ani mɔgɔ dɔw de taara mais u ka ni mɔgɔ suba nafa mɔgɔ bɛɛ ani mɔgɔ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sauf mɔgɔ kelen n bɛ se k'a fɔ docteur ta côté la docteur parce que docteur filɛ nin ye je crois que ale y'i da jɔ la mɔgɔ si ma reproche kɛ docteur la n'u b'a lajɛ u k'a lajɛ an ka dege karamɔgɔ minnu bɛ yan nɔ a ka jan joueur kɔrɔ dɔw fana bɛ yen min na k'a fɔ u ye entraîneur kalan kɛ a diplôme b'u bolo u bɛ se ka Mali équipe nationale ka kɔni mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la u k'u sinsin an ka sodenw kan. N kɔrɔfɔn tɛmɛnen kɔ ma an man ka sigi k'an bolo d'an sen kan k'a fɔ k'alisa ko dusukasi b'an kan k'a sababuya kɛ nin élimination ye ka d'a kan CAN Côte d'Ivoire 2023 o ɲɛbila baaraw n'o y'a éliminatoire ye o baaraw fana bolodalen don don n'a nataw la a ka kan tɔmɔtɔw ka tɔmɔ nin baara kofɔlen na ani ka baara kura bila sen kan cogo min na an bɛ se ka jɔsen ɲuman yira nin CAN kofɔlen kɛnɛ kan ka d'a kan an b'a dɔn ni contre performance wɛrɛ kɛra a tɛna ja jamanadenw ye. Nin kunnafoni de sera ka fara ɲɔgɔn kan an ka kunnafoni di so fɛ k'o di aw ma ka sanga ni waati in ye ani ci a ka kulomajɔ la sunkalo tɛmɛ ko ɲuman ala k'o di an ma ala ka su yɛrɛ d'an ma